o ala imbe kuma ka yɛrɛ sɔsɔ a bɛ kuma ka yɛrɛ sɔsɔ o bi an bɛna dakurunya fila fɔ walanda de kan kuranɛ kɔnɔ bi ala imbe kuma yɔrɔ min na ka yɛrɛ sɔsɔ a bɛ kuma yɔrɔ min na ka yɛrɛ sɔsɔ a ko suratul anbiya kɔnɔ cogo di ko wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin o ko an mi ci foyi kama fo na kɛra hinɛ ye o diɲɛ bɛɛ lajɛlen suratul ashura aya wolonwula ko cogo di ko wa kazalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir o kale mamaruci kale kone wayun jigi mamaru kan arabu kana yɔrɔ jumɛn maga ani maga lamini mamaru ko de baga ni kuranɛ ye maga ani maga lamini ko kɔrɔ ye mun de san ale ye kuranɛ jigi mamaru kan de a ka magagaw ani maga lamini mɔgɔw a ko le baga ni a ye maga ani maga lamini fɔnkɔ ɲɔgɔnya kuma mun bɛ kuranɛ kɔnɔ ala in bɛ kuma kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la ka to sira fɔ ka kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ ala in bɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ a bɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ bi an bɛna dakurunya fila fɔ walanda de kan kuranɛ kɔnɔ bi ala in bɛ kuma yɔrɔ min na k'a yɛrɛ sɔsɔ a bɛ kuma yɔrɔ min na k'a yɛrɛ sɔsɔ mandenkaw kamakaw wakaramɔsɔnw an b'aw fɔ kɛmɛtiw k'aw fɔ k'aw bolo kɔrɔta aw ka wulikajɔ la k'aw fɔ k'aw bolo kɔrɔta aw ka timinandiya la aw ka fabadenya ani aw ka dɔrɔkɔtɔ la k'aw fɔ aw ka yɛrɛ ye ci la ko ŋana fɔbaliya a bɛ ŋana timinangoya kɛmɛtiw da foyi ti aw la aw bɛ mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn bɔ kɛmɛtiw aw bɛ mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn bɔ aw bɛ mɔgɔ jɛ ɲɔgɔn bɔ kɛmɛtiw an dogo kɛmɛ kɛnɛ kɔnɔ f'an fɔ bawo aw ye mɔgɔw de ye mɔgɔ minnu ma ɲugu u yɛrɛ la mɔgɔw ma ɲugu u bɛnbaw la kɛmɛtiw aw ye mɔgɔw de ye mɔgɔ minnu ma sɔn fiyewu k'u yɛrɛ la jango ni waliko ye kɛmɛtiw aw ye mɔgɔ minnu ma sɔn fiyewu mɔgɔ wɛrɛ ka ale ɲɛfɔ a yɛrɛ nɔ la k'a sɔrɔ a yɛrɛ balolen don kɔni bawo kɛmɛtiya tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ min ye a bɛɛ b'aw ka dɔ fɔ ɲini ka dɔ fɔ ɲarogɛn ɲini ka tɛgɛ da o kɛsɛ kan dɔ fɔ min ni o lakalila dɔ fɔ dɔnbaga ŋanaw de fɛ ko ji min mana bɔ manɔgɔ da k'o de sumalen don o fɛn min mana ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛ bɔ kan ko bɛ fɛ ka ɲɛ ci de o ko mɔgɔ la kali o bɛnnen bɛ i yɛrɛ de da mɔgɔ dɛ e yɛrɛ de b'i yɛrɛ ɲɛ dɔn e de kan ka dɔ fɔ i yɛrɛ kan nka mɔgɔ wɛrɛ man kan e ɲɛfɔ i nɔ la ko dɔ fɔ min kɛra anw bɛnbaw la a kɛra an bɛnbaw de la yɔrɔ jumɛn na an bɛnbaw ka dugu tu tigɛlen kan n'o ye Bolofina yan ye a kɛra yan de wa dɔ fɔ in kɛbaga ye anw bɛnbaw de ye n'a ma ɲɛ a kɛra an bɛnbaw de la a kɛra an bɛnbaw de fɛ yen an bɛnbaw de y'a kɛ wa an bɛnbaw de ka kan ka ala kale Cheikh Anta Diop nalen ko o ko kuma dira Bolofinde yɛrɛ ma sa kan ka kuma ko kuma dira an ma kan ka kuma Bolofinde ye kuma ta kɛmɛtiw nalen kɔfɛ ayi mɔgɔ wɛrɛ tɛ farafinde ɲɛfɔ farafinde yɛrɛ nɔ la tugun o banna pewu ko arabu ko farafinna ma cogo di arabu ko farafin ka dɔ fɔ ma cogo di tubabu ko farafinna ma cogo di tubabu ko farafinna dɔ fɔ ma cogo di arabu ko farafin ma cogo di tubabu ko farafin ma cogo di
o kemetu awde ko bolo fi ko ayre ma chodi de ko farafinde ko ayre ma chodi ko farafinde ko ayre ka do ma chodi kemetu ma fo o ka bolo ko ta ko ni o mo ko yawo ya ko yari nyote o ko sodon iridon jidon ko yere don ko di nyote onu jiriguru mela jira chogo chogo kata ke bamba kemetu awde ko te ko sani ki bolo woni nyesi o mo do ma ka do ndala o ki ga nyesi yere ma ka do ndala folo kemetu amma fo ka yere ci la ando ko keme kene kono fa ngaw fo o kemetu no yaw fo amma balma fo na fo ko balma mu oni olu ma se ku yere sura folo ka bo wali hakina kono no ye wali namuye no ye wali ko ye balma mu be ku yere ye wali dinaw kono hali ci sa islamia chrétien kono balma mu be ku yere hali bi o tobuka o berebere kakea kono o balma o dedo sika foi taba mu fona foya o ka fuko sika foi taba ko balma o dedo koy o ko amu yekemetiye bi ko an kala nan tika temo luka an ti ko do ka temo luka ay amman ke hunu uye ko nga ko mo bere de ko kala ma nyogo fe o ko mo be te kunu nyogo fe o ko na manye an kununa an bɔra fɛn dɔ kalama an bɔra janfa jugu dɔ kalama o ko baara b'an bolo dɛ baara min b'an bolo o ye mun de ye o de ye k'an balimaw la kunu an balima minnu ma anw ka wulikajɔ in ɲa ye fɔlɔ anw bɔra min kalama de olu min ma bɔ o kalama de baara min bɛ anw kɛmɛtiw bolo bi o de ye k'an balima olu la bɔ a kalama an b'u fɔ k'u ka dɔn an balima olu k'u ka dɔn ko an ni olu tɛ ɲɔgɔn na fiyewu ayi o k'olu tɛ anw jugu ye fiyewu ayi k'olu tɛ an ka adversaire ye fiyewu ko wa ko hali bɛ ka waliko min ko ma bin bin n'o ye silamɛya ni kerecɛnya ye o ko o dilanbagaw yɛrɛ ko an ni olu fana tɛ ɲɔgɔn na koyi n'o ye arabu ni tubabu ye koyi ayi ko an ni arabu yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn na k'an ni tubabu yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn na ayi k'u nana fɛn min dabiri anw dala yan de ko diinɛ de o ko nanu ka système min dabiri anw dala wala jɔyali système de o ko anw ni o de bɛ ɲɔgɔn na k'an bɛ fɛ ka système de wuli o ko n'o wulila dɔrɔn k'a banna ko an tɛ ko arabu juguya tɛ anw kɔnɔ tubabu juguya tɛ anw kɔnɔ ko an ni tubabu tɛ kɛlɛ la ni arabu tɛ kɛlɛ la ko anw bɛ yɛrɛ ɲini de la ko yɛrɛ ɲini boli dun ani ko juguya dɛmɛ a b'a fɔ kɛmɛtu o ka sɔrɔ ka don kuma kɔnɔ wa bɛɛ lajɛlen ma ko fata mandenkaw kamakaw wangara bɔnsɔnw an y'o de fɔ aw ɲɛna ko an tɛ nkalon da silamɛw ka ala la an tɛ nkalon da silamɛya diinɛ la an tɛ nkalon da silamɛw la o maloya bɛ anw na anw bɛnbaw tun tɛ wuya fɔlaw ye anw yɛrɛ fana tɛ kɛ wuya fɔla ye n'i y'a ye tuma o tuma anw bɛ fɛ ka kuma walifɛn kan bɛɛ o fɛntigi yɛrɛ ye min fɔ a ka fɛn ma dɛ anw bɛ o de ta ka kuma a tigi kan anw tɛ komi bɛnkanikɛlaw b'a kɛ cogoya min na ka mɔgɔ ka fɛn ɲɛfɔ i yɛrɛ nɔ la ayi an kɛmɛ t'u tɛ o ye fiyewu n'i y'a ye ka dɔ fɔ silamɛya ma dɔrɔn n'i y'a ye ka dɔ fɔ silamɛw ma dɔrɔn n'i y'a ye ka dɔ fɔ silamɛw ka ala ma dɔrɔn silamɛw ka ala yɛrɛ ye min fɔ a yɛrɛ ma silamɛw ye min fɔ u yɛrɛ ma kuranɛ ala ye mun de fɔ kuranɛ kɔnɔ anw bɛ kuma ka da yɛrɛ silamɛya kan n'i ma ɲɛ i bɛ kuma walimɔgɔw kan bɛɛ a ye min fɔ a yɛrɛ kan i bɛ kuma ka da yen n'i donna suratu yasin kɔnɔ i sɔgɔlen filɛ nin ye aya min kan i b'a mɛn ko silamɛw ka ala ko cogo di nin suratu yasin kɔnɔ a aya 65 kɔnɔ a ko cogo di ko al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun a bɛ ka kuma dɔ jumɛn de kan ko alikiyama jɔ don alikiyama kɛnɛ kan o ko bi o ko ale bɛna mɔgɔw daw datugu o tɛ se ka kuma mɔgɔw bɛ kuma n'i da min ye dɛ alikiyama jɔ don ko a bɛna
mɔgɔw kuma daw datugu ɔhɔ ko mɔgɔw yɔrɔ jumɛn de bɛna kuma mɔgɔw nɔ la u senw de bɛna kuma an'u bolo ɔ fɛn na u tun bɛ ka fɛn min kɛ aw tulo bɛ silamɛw ka ala mankan na ko alikiyama jɔ kɛnɛ kan suratu yasini kɔnɔ aya 65 na ko alikiyama jɔ kɛnɛ kan o k'a bɛna mɔgɔw da de datugu i da tɛ kuma dɛ ɔ i sen ayi komi aw yɛrɛ bɛ to k'a mɛn wajulu kɛnɛ cogo min na i taamana ka taa yɔrɔ min na de ɔ i sen de bɛ kuma k'a fɔ ko ne taamana ka taa yan fɛ n ye nin kɛ n ye nin kɛ n ye nin kɛ ko alikiyama jɔ don ko de bɛ kɛ o k'aw bolo de fana bɛna kuma k'a fɔ ko ne ye nin ta ne ye nin kɛ ne ye nin kɛ ne ye nin kɛ ɔ k'i da tɛ kuma dɛ ko ale ala bɛna aw daw de datugu aw tulo b'a la non ces jours là nous scellérons leur bouche an bɛna aw daw datugu tandis que leurs mains anu o tuma kelen na u bolo nous parlerons et que leurs jambes témoigneront de ce qu'ils avaient accompli o don u bolo de bɛna kuma u senw bɛna a lasereya olu tun bɛ ka fɛn min kɛ diɲɛ nin kɔnɔ yan i ka diɲɛ ɲɛnamaya bɛɛ dɔ kɔnɔ alikiyama kiri tigɛ yɔrɔ la o ko i da tɛ kuma de k'ale ala bɛna i da datugu i da tɛ kuma o ko aw senw na aw bolo de bɛna kuma k'aw lasereya a b'o fɔ suratu yasini kɔnɔ aya 65 na ɔhɔ a ye kuma min fɔ suratu yasini aya 65 na a bɛ tila k'o kuma contredit k'a yɛrɛ sɔsɔ suratu nuru kɔnɔ yɛlɛn fɔda kɔnɔ aya 24 na a ko cogo di a ko alikiyama jɔ yawma tashhadu alayhim alsinatuhum i tulo b'a la o ko u nɛnw de ko olu bɛna u nɛnw bɛna u lasereya o don an'u senw an'u bolow fɛn na u tun bɛ ka fɛn min baara ala de ko sanfɛ sisan ko ale ala bɛna u da datugu u kana se ka kuma u senw an'u bolow o de bɛna u lasereya o nka a tilara k'a fɔ duguma yan tuguni suratu nuru kɔnɔ ko don min na alikiyama o don na yen nɔ k'u nɛnw an'u bolow an'u senw o de bɛna u lasereya fɛn na u tun bɛ ka fɛn min kɛ diɲɛ nin kɔnɔ yan ala i ɲinɛna dɛ e ko suratu yasini kɔnɔ k'i bɛna mɔgɔw daw datugu k'u daw tɛna se ka kuma o don k'u senw n'u bolow de bɛna kuma ya i tilala k'a fɔ tuguni k'u nɛnw bɛna kuma ɔ ani u senw n'u bolow fɛn na u tun bɛ ka fɛn min kɛ diɲɛ kɔnɔ yan arabu ko ala kumana k'a yɛrɛ sɔsɔ an bɛna wala ala ka ca dɔɔnin ɔhɔ silamɛw ko ala arabu ko ala a ko cogo di suratu namli kɔnɔ suratu namli surat furmi a ko inna allazina la yu'minuna bil akhirati zayanna lahum a'maluhum fahum ya'mahun ko quant à ceux qui ne croient pas à l'au-delà nous embellirons à leurs yeux leurs actions et alors ils deviendront confus et hésitants a ko cogo di ko mɔgɔ mun tɛ limaniya dɔn laban ma ko olu bɛna ko ale ala bɛna olu ka baaraw masiri u ɲɛkɔrɔ u bɛna siga u ka baaraw la wala kɛ tan mɔgɔ mun tɛ ka limaniya alikiyama jɔ ma ala yɛrɛ de bɛna olu ka baaraw ɲɛsiri ala yɛrɛ de bɛna olu ka baaraw masiri u ɲɛkɔrɔ aw ɲɛ b'a la dɛ ala yɛrɛ de bɛna olu ka u bɛna fɛn fɛn kɛ diɲɛ in kɔnɔ ala de bɛna u masiri olu ɲɛkɔrɔ diɲɛ in kɔnɔ yan u ka baaraw ala yɛrɛ de b'u ka baaraw masiri u ɲɛkɔrɔ k'a k'u ɲɛkɔrɔ baara ɲuman ye ale de b'a masiri ni ala de mankan ye ko mɔgɔ min tɛ limaniya diɲɛ in kɔnɔ yan de ko ala de bɛ olu ka baaraw masiri u ɲɛkɔrɔ u ka baaraw bɛ k'u ɲɛkɔrɔ u t'u ka baara cogoya dɔn ni ala de mankan ye suratu namli kɔnɔ aya 4 na k'ale de b'o kɛ ko k'ale de b'u ka baaraw masiri u ɲɛkɔrɔ nka a y'a lamɛn an bɛna se suratu nahalu ma sa n'o ye diden fɔda ye a bɛ yen a bɛna mun fɔ yen ni donna suratu nahalu kɔnɔ a bɛ mun f'i ɲɛna a ko tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika fazayanna lahum shaytana a'malahum fahuwa waliyuhum al-yawma wa lahum azabun alimun i tulo t'a la k'ale ala kalela k'ale ala ye cili kɛ cidenw na ka taa mantɔw ma ka kɔn mamadu ɲɛ ko sɛtanɛ de ye olu ka baaraw masiri u ɲɛkɔrɔ ko bi alikiyama kɛnɛ in kan sa ko sɛtanɛ de ye olu jatigi ye dɛ ko jangatanba de bɛ o mɔgɔw ye sanfɛ suratu namli kɔnɔ a ko k'ale ala de ye kafiriw ka baara masiri u ɲɛkɔrɔ mɔgɔ minnu tɛ ka limaniya dɔn laban ma bon duguma a ye mun de fɔ
o ko sitane de olu ka baaraw masiri u ɲɛkɔrɔ o k'ale ala bɛna ko sitane de olu jigi bi o k'ale ala bɛna u jeni o ni kuma fila olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wa yɔrɔ dɔ la e ala de b'u ka baaraw masiri u ɲɛkɔrɔ suratu nahalu kɔnɔ aya 63 ko sitane de olu ka baaraw masiri u ɲɛkɔrɔ kafiru ka baara ko sitane de olu ka baaraw masiri u ɲɛkɔrɔ arabu ka ala a bɛ ɲinɛ kojugu a bɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ mɛnɛ arabu ko ala silamɛ ko ala a ko cogo di suratu arafu kɔnɔ aya 93 kɔnɔ a ko cogo di ko walaw anna ahlal qura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakati minas samai wal ardi walakin kazabu fa akhadnahum bima kanu yaksibuna ko ni mɔgɔw limaniyara ko ni mɔgɔw limaniyara de ko ale ala bɛna hɛrɛ bondaw dayɛlɛ u ye o ka bɔ sankolo la ani dugumakolo la ko nka ko n'u y'o nkalontigiya ko nka k'u y'o nkalontigiya ko ale ala ye u minɛ u ka u tiɲɛni la o kɔrɔ ye mun de ye n'aw limaniyara ale ala bɛna hɛrɛ caman kɛ aw ye ni ala de maga ye ko n'aw limaniyara ale ala bɛna sanji sɔhɛrɛmaw na sanfɛ a bɛna hɛrɛ bondaw dayɛlɛ sankolo la sanji sɔhɛrɛmaw bɛna aw bɛ balo hɛrɛ la kuwa ni aw limaniyara ale ala ma a bɛna o contraire fɔ sanfɛ suratul bakara aya 155 o b'o aya in nkalontigiya a ko cogo di ko wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsi min al-amwali wal-anfusi was-samarati wa bashiri as-sabirin ko n'aw limaniyara yɔrɔ kun ko suratu arafu kɔnɔ ko n'aw limaniyara k'ale ala bɛna hɛrɛ caman k'aw ma de a ko n'aw limaniyara yan ko t'a bannen de ko ale ala bɛna aw la jarabi ni siran ani kɔngɔ jugu ani aw ka nafolo tiɲɛni ani aw niw la ani aw ka yiridenw na ka sɔrɔ ka sabalibagaw olu dala fu e de ko ni mɔgɔw limaniyara k'i bɛna hɛrɛ caman k'u ye sanji sɔgɔmamaw bɛna u bɛ hɛrɛ caman sɔrɔ i tilara k'a fɔ ko olu limaniyara tuguni ko e bɛna tila ka balawu jigi olu kan ko olu kɔrɔbɔ k'a lajɛ parce que olu ka ala n'ale m'i kɔrɔbɔ ale tɛ i kɔrɔdɔn quoi k'ale b'i kɔrɔbɔ k'a lajɛ n'a sɔrɔ i ka limaniya bɛ degré min na o de ye wala nabluwannakum an bɛna aw kɔrɔbɔ ala min ye san da ka dugu da ka mɔgɔw da ala min ye mɔgɔw ni mɔgɔw hakili mɔgɔw dusukun ye ala min yɛrɛ ta ye ale tɛ se ka mɔgɔw ka ala dɔn degré dɔn fiyewu f'a k'u kɔrɔbɔ de yala o dali masa ye wa yala olu ka ala ye dali masa ye wa k'a bɛna aw kɔrɔbɔ k'aw ka nafolow tiɲɛ k'aw la jarabi k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ aw limaniyalen don o ko mɔgɔ de don bawo mɔgɔ de bɛ se ka mɔgɔ essayer ka mɔgɔ tɛgɛse k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ sugu min n'a y'a sɔrɔ danaya mɔgɔ walima n'a y'a sɔrɔ maalankolon don ni ne bɛ fɛ k'i tɛgɛse k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ e ye mɔgɔ ɲɛnama walima e ye mɔgɔ lankolon ye n bɛ fɛn dɔ bila ka n den ka fɛn dɔ bila ka kɛ komi ɲinana n'i y'a ta dɔrɔn n b'a fɔ n'i tɛgɛse parce que ne t'i dɔn e ye mɔgɔ sugu min ye olu ka ala yɛrɛ fana tɛ mɔgɔ dɔn f'a k'i tɛgɛse voilà o tɛgɛse aya kelen de fana filɛ ka fɔ suratul bakara aya 102 ani aya 14 kɔnɔ a ko cogo di ko am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masala alladhina khalaw min qablikum مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب وسلا ko abe mo ko ko bla do arjina ni jogala de ko ayde ko ale ala bina toro de dawka ku la jarabi ku toro sugu be dawka basima ko ni toro ku la yere ko sobe ko fuka fo kirai ani mɔgɔ mun bɛ a nɔfɛ ko ala ka dɛmɛ bɛ na wagati jumɛn de k'i ka dɔn ko ala ka dɛmɛ ka surun e de ko ni mɔgɔw limaniyara e ala ma k'i bɛna hɛrɛ baden k'u ye yɔrɔ la i tila ka taa fɔ ko ni mɔgɔw limaniyara ko t'a bannen de k'e bɛna tila k'olu tɔɔrɔ ko ka olu kɔrɔbɔ k'olu lajɛ kuma fila olu bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o tɛmɛnen ko ala yɛrɛ fana tɛ mɔgɔ kɔrɔdɔn fagi a tɛ kɔrɔdɔn fagi kɔrɔbɔ o ye damagama ye a tɛ damagama ye fiyewu ni ye suratu isra'i ye sudo saniman fɔra kɔni suratu isra'i aya 28 wala ko cogo di a ko wa iza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha qul inna allaha la ya'muru bil fahsha'i
ataquluna ala allahi ma la ta'lamuna o koni mo yu ko nu ga wala jugu ke ku ba fo ko lu yu faw soro o ba u faw be ka sari ni u buka kafiru ko ko kafiru buka wala jugu la u ka jobato nu ga wala jugu la ku ba ko lu yu faw soro ku be ka ni bara indike o ko ala de olu yamaro la ko mo ka fo nu ye ko kul ki ga fo kafiru nu ye ko inna allah ki ga ko ala la ya'muru bil fasha ka te mo yamaro ko jugula fiyew atakuluna ala allahi ma la ta'lamuna ka be ka galone de ala la o ti femindo o ko ni mo mari kafiru nu ko kafiru nu ba ko nu faw nu baw soro olu yu faw soro ni sira ne ka ko ci ko sira bla ko ala de olu faw nu baw bla wala ko mo ka fo kafiru nu ye ko ala te mo bla ko jugula fiyew yora fene ko fo suratu arafu kono aya mo gan shegina ko ala te mo yamariya ko jugula ate mo yamariya cheni ate yamariya te ko jugula fiye oh bo abelo aya une contredit suratu israël kono sanfe oh ni suratu arafu abena aya une contredit suratu israël kono sanfe sisa abena ni duna suratu israël kono aya tan worna be mun fone ko wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا او ياي او كوني على بفك دغومي حالتي دي kala bo dugu mo de ya maria ko lubla ko jugu kela o kono kala kale ala be soro ka kuma ka tietiga olu ka ko be la jere halaki ayora ko sanfe ko ala ti ya maria ke suratul araf kono o waya mo gandi segina ne kala ti ya maria ko jugula bo yano afle an ka fo ko nale ala be feka dugumi halaki de ko ale ala rebe o dugu mo su ko lubla ko jugu kela do no le ko jugu ko mamina ale ala be soro ko halaki ala yere na ala rebe mo were su dugu mo nyana maw amarna mutra fiha dugu mo nyana maw abe olu su ko lubla ko jugu kela abe soro ko lu halaki yani kuma fla be nyon soro ay nu fata yon soro e ala rebe mo su ko bla ko jugu la do nu bla ko jugu la nu halaki sisan ibe soro ko jeni ga tasmala o kleni aywa yala o kleni aywa e rebe mo su ka bla tla chen la nay chen ko mo ne be soro ka tigi jeni tukuni yala o kleni aywa o suratul nahl ayat bi saban durna ko tugodi wa qala allazina ko mo ko ashraku mo mu yefran ka fo yake ko law sha allah ma abadna min dunihi min shay'in ko na soro ka ko ala ja ko lu fura kun de fo fura alaka nahnu wala abauna ko lu nu fa kun de fo fura alaka na kun ala ja ni fura ko fura nga fu de manga fene ko na kun ala ere jawla ko olu fura nu fa kun de fo fura alaka ko olu kun de o fe haramuya o ka ala tanamala ka mo fen fo la o ko kazalika fa'ala allazina min qablihim o ko ni de fe o ye fe min ke mo ye kelike fena o mo min kona unye o fa hal ala rusul ila al balagh al mubin o ko fo te cido ma ni ci la sete o ko ni kafiru de ma ko na soro ko na ku ala ja o ko mi ko mo be ka ulla gosi ko li joso nawi ko est ce ko na ku ala ja o lu nu fa o est ce ko lu fa ko na ke joso nawi o do kama ala de ja la ku ala ja o lu ku te ke joso nawi ko ni kafiru de ma ngai to ala fa kafiru jalagi ko ma ru fa kafiru jalagi ko o teche do ala de mato o kala joso nawi ko ala de mato o lu nu u fa o lu kala joso nawi ko ala mo ke sari kafiru ni yere de no ye ko ya o lu kala joso nawi de o lu yere de lodo mais kafiru nu ko ma ko na soro ko ala ja ko fura ko te joso nawi ugu de fala ala ka wala fa kafiru jalagi wala do kafiru nu yere de nodo mais abata ayre contredit wala aya were kono sita abinay wala duna suratul an'am kono ibta o ayin contraire sura ya ko to wala sha Allah ma ashraku wa ma ja'alnaka alaihim hafizan wa ma anta alaihim biwakilin o ko mo rebe gi sama kafiru mu no fata bol batula mu no fata ko na ku yale ala ja ko kun sika fala fara ala kan fiyo na ku yale ala ja ko kun sika fala fara ala kan fiyo ko alma mamadou chika mamadou ke u ko le sibagay fiyo ko mamadou tu u ko le sibagay mamadou tu ko na ke bagay ay kafiru jalagi sanfe parce que kafiru ko na ko ala ja ko yore kun te ke joso nawi o ko kafiru ko joso o kafiru yere noy nga ya afle ka foko na ko ala ala fra ja
ko kafiru fana kun tɛ kɛ jɔsɔnnaw ye ala kumana k'a yɛrɛ sɔsɔ ni bɛ se ka kɛ cogo di ko n'a kun y'ale diya olu kun tɛ kɛ jɔsɔnnaw ye bon y'a filɛ ka kuma yan k'a yɛrɛ sɔsɔ arabu ko ala silamɛ ko ala a ko cogo di yan a ko waman yahdillaha fa huwa al-muhtadi waman yudlilu falan tajida lahum awliya'a min duni wa nahshuruhum yawma al-qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summan ma'awahum jahannama kullama khabbati zidnahum sa'ira a ko cogo di yan ko ne ale ala ye mɔgɔ min kanda ko tigi de mɔgɔ ala de ye kandabaga ye ko n'ale ala ye mɔgɔ min lafili ko tigilamɔgɔ tɛ jigi foyi sɔrɔ a yɛrɛ la k'a yɛrɛ kanda o ko kafiru alikiyama jɔ don k'ale ala bɛna u lawuli alikiyama jɔ don u bɛ ka si u tɛn kan u ɲɛfiyɛntɔlama u bobolama u tulogɛrɛnnama k'u gɛngɛn ka taa n'u ye jahanama kɔnɔ ko n'u kulera dɔrɔn k'ale ala bɛ dɔ fara jahanama tasuma ka ɲaga kan o kɔrɔ ye mun de ye ko alikiyama jɔ don a bɛna kafiru a bɛ n'u ɲɛ fiyɛ k'u da gada k'u tulo gede alikiyama kɛnɛ kan alikiyama kan a bɛna o de kɛ kafiru la ni ala yɛrɛ mankan ye ko alikiyama kɛnɛ kan a bɛna kafiru tulo gede k'u ɲɛ fiyɛ k'u kɛ bobow ye u tɛ se ka kuma u tɛ kuma mɛn u tɛ yeli kɛ ka sɔrɔ ko u fufu u ɲɛda kan yɔrɔ a y'o fɔ yan dɛ baasi tɛ ala min ko ale bɛ mɔgɔw kɛ ɲɛfiyɛntɔw ye k'u kɛ fiyɛntɔw ye k'u kɛ bobow ye suratul Isra kɔnɔ o ala ye ne filɛ ka fɔ yan ko iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban ko e bɛ mɔgɔ min lawuli alikiyama kɛnɛ kan i b'a lawuli alikiyama kɛnɛ kan i bɛ kafiru i b'u lawuli ni alikiyama kɛnɛ bɛna se u ɲɛfɛntɔlama u bobolama u tulogɛrɛnnama e bɛ tila k'a fɔ ko o tigi k'a ka kitabu kalan a b'a kalan cogo di a bɛ kitabu kalan cogo di mɔgɔ min ɲɛfɛntɔ ye bobo de don tulogɛrɛn de don ala bɛ tila k'a fɔ ko k'a ka kitabu kalan ni e y'o fɔ o bɛ mɛn cogo di wa n'a y'a mɛn a b'a kalan cogo di parce que ɲɛfɛntɔ a bɛna kitabu in kalan cogo di ko parce que ko bɛɛ ka dosɛ bɛna d'i ma a bɛna ka dosɛ kalan cogo ala ko u bɛna lawuli alikiyama jɔ don u ɲɛfɛntɔlama u bobolama u tulogɛrɛnnama yala bobo bɛ se ka fɛn kalan wa a tɛ se ni u tulogɛrɛnnama ni kumana tulogɛrɛn b'a mɛn wa ni ala yala kumana ko ikra a y'a kalan yala tulogɛrɛn b'a mɛn wa ayi yala bobo bɛ se ka fɛn kalan ayi yala ɲɛfɛntɔ bɛ se ka sɛbɛnni ye wa a t'a ye bon pourquoi e bɛ tila k'a fɔ ko ka sɛbɛnni kalan k'e bɛna fɔ ko a y'a ka sɛbɛnniw kalan o ko aw yɛrɛ y'aw yɛrɛ sɛrɛ ye bi ninnu ka ala ko ni hakilima dɔ ye fɛn dɔ dɔgɔ hakilima wɛrɛ de b'a la bɔ a bɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ de ko kafiru bɛ tila k'a fɔ ko kala kafiru b'a fɔ rabbi ko lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira ko kafiru yɛrɛ de fana filɛ k'a fɔ ala ma san ko ala ko mun de la k'i anw na wuli anw ɲɛ fiyɛnen ko ka sɔrɔ k'anw ɲɛ bɛ ko la nin ye kafiru nin ye alikiyama kafiru de ni ala filɛ kuma la tan alikiyama kɛnɛ kan ko kafiru bɛ sɔn k'a fɔ ala ye ko ala ko mun de la i ye anw ɲɛfiyɛntɔ la wuli ka sɔrɔ i ye anw sara wagati min na anw kun ɲɛ bɛ ko la ala ni e de y'a fɔ sisan yan fɛ suraden kɔnɔ k'e bɛn'u lawuli u ɲɛfiyɛntɔ la u bobolama u tulogɛrɛnnama bon olu bɛn'o fɔ ni da jumɛn de ye k'a fɔ ko ala pourquoi y'u ɲɛfiyɛ ka sɔrɔ olu bɛ sa wagati min na olu kun ɲɛ bɛ ko la olu b'o fɔ ni da jumɛn de ye k'a sɔrɔ ala dun ko k'e bɛn'u lakunu ka taa alikiyama kɛnɛ kan u bobolama de tɛmɛtigiw aw fɔlen dɔ ala bɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ a bɛ ɲinɛ de kɔ a bɛ kuma dɔ fɔ a bɛ ɲinɛ k'a ye kuma a bɛ ɲinɛ k'a to sɛnɛ fɔ ɲɛfɛ quoi suratul fusilati aya 17 a ko cogo di yen nɔ ko wa amma samudu fahadaynahum fastahabbu al-ama ala al-huda fa akhazatuhum sa'iqatu al-azabi al-huni bima kanu yaksibuna o ko samudukaw ko lu o k'ale ala y'olu kanda aw tulo b'a la de samudakaw olu ye peuple dɔw de ye ko ale ala ye samudukaw kanda ko nka k'olu y'u ɲɛfiyɛ k'olu ye ɲɛfiyɛnya de kanu kanda kan ko k'ale ala y'u minɛ k'u jangata jugu la
fena u kuma ka fɛn min cɛ o ko ale ala ye u kanda koyi ale ala ye olu kanda samudukaw ale ala kelen kɔfɛ k'u kanda de o k'u y'u yɛrɛ ɲɛfiɲɛ de o ye ɲɛfiɲɛya de kanu kanda kan ko kɛlɛ k'ale ala y'u jangata jangata min ka jugu yɔrɔ fɛn de ko fɔ sɔrɔtu fusirati kɔnɔ i b'a ye a bɛn'o sina fɔ sisan duguma aw bɛn'a ye yɔrɔ a ko ale ala ye samudukaw kanda sanfɛ o ko olu ye u yɛrɛ ɲɛfiɲɛya k'o ye fiɲɛya de kanu kanda kan ko ale ala sɔrɔla k'olu jangata min ka jugu bon ya a bɛ mun de f'i ɲɛna a ko alaysa allahu bikafi abdahu wa yuqawwafunaka billadhina min dunihi wa man yudlilu llaha fama lahu min hadin ko ale ala de wasalen do a ka jɔn ye mɔgɔ mun bɛ ka e lasiran fɛn min t'ale ala ye ko ka sɔrɔ o na ala de ye mɔgɔ min na fili ko kannabaga foyi t'o la wa man yahdillahu fama lahu min mudillin ko n'ale ala ye mɔgɔ min kanda ko lafilibaga foyi t'o la ko ale ala de ye tajuru sira mansa ye wa man yahdillahu fama lahu min mudillin alaysa allahu bi azizin zi intiqam k'ale ala de ye tajuru sira mansa ye ko n'ale ala ye mɔgɔ min kanda de ko lafilibaga t'o la ko ko ni e ala ye mɔgɔ min kanda ko lafilibaga t'o la pourquoi i ko sanfɛ ko samudukaw k'olu e ala ye olu kanda k'olu yɛrɛ tilara ka u yɛrɛ lafili e ni samudukaw jɔn de fanga ka bon sisan e ko yan ko ni e ala ye mɔgɔ min kanda ko lafilibaga t'o la i tila ka bɔ sanfɛ ko e ala ye samudukaw kanda koyi ko nka ko samudukaw tilara ka u yɛrɛ lafili ya i dun ko ni e ala ye mɔgɔ min kanda ko filibaga t'a la quelle contradiction suratul arafu aya bidrun kelna ko togoli ali allazina itakhazu dinahum lahwan wa la'iban wa gharratuhum alhayatud dunya falyawma nansahum kama nasaw liqa'a yawmihim hadha wama kanu bi ayatina yajhaduna ko mo munye ko dine mene klongela mo munye dine mene ni klonge oni jenya ma ya ulu malasa ko bi alkama jokere kan sa ko ala na nyina ulu ko mi ulu nyina na bi alkama kene ko tuwa mina haza ko kafir mo munye dine mene ka ke klonge oni jenya ma ya ulu nyina ulu malasa ko alkama kene kan sa ko ala fara mina nyina ulu ko mi ulu nyina na alkama don ko tuwa mina ko ba ko me ka ala ayaw galontigiya abofo yeno sura tu arafu kono aya bidrun kelena suratul arafu aya bidrun kelena aborofo ko ale alabna nyina oluko ale bna nyina oluko parce que olu nyina na ale ko olu nyina na alkama ko donc ale fa bna nyina oluko o fi ala mangana de kale bna nyine ale bna nyine tatiru ko parce que olu fana ko nyina na alkama donc basite abino sala fo duguma ni duna suratul maryam kono aya bi woron nan na be mu defina ko wama natanazzalu ila bi amri rabbika lahu ma bayna aydina wa ma khalfana wa ma bayna zalika wa ma kana rabbuka nasiya. Nous ne descendons que sur l'ordre de ton Seigneur, à lui tout ce qui est devant nous, tout ce qui est derrière nous et tout ce qui est entre deux. Ton Seigneur n'oublie rien. Yaye ko on mala jigili ke on te la jigili ke fiu ko jigili te ke fiu fona kara ni ne ala ka je la jigili te ke fiu fona kara ni ala ka je fona kara iti ga je femi me on bolo ni ñogon ci ani femi be on ko fe ani femi be o flani ñogon ci ki ka do ko iti ala kala te ñine sans faire ko kala be ñine no kala be ñine o kafiru ko alkiyama kene ka kala be na ñine wolu ko o yano ako ko ala te ñine suratu arafu ko ka be ñine suratu maryama ko ko ala te ñine wa ma kana rabbuka nasiya ko ala te ñine quelle contradiction suratu hudu aya keme ani aya wolo na ko cugodi jahannama ko do mako khalidina fiha ma damati samawati wal ardu illa ma sha rabbuka inna rabbaka fa'alu lima yurid o kubina dume jahannama kono eno fona jara ale ala e domina ko kafiru numina do jahannama kono eno fona
ubina dumar jeme kono yeno ko en tant que sangolo ni duguma ko o be ka dum olu dume na coga mina de o ko kafiru nu fa bena dume jarama kono wo coga la o fana jara e ala fana jara mamadou tigi ko inna rabbaka kiya do ke mamadou tigi fa alu lima yuru abe fenke fen kadai ya iro yo suratu hudu ko aya kemen wul bana o ko olu bena dume jarama kono e ko mi sangolo duguma ko mena coga mina olu bena dume jarama kono e ko mi sangolo duguma ko dume na coga mina sa bena éterniser ko bena toy ko mi sangolo duguma ko mena e coga mina fona jara ale ala yere domina iro fo donc bayira sangolo duguma ko taminke o olu fana bena o tanyo wona ke o na jara ale ala yi o domina be sur kula bosa o wa na jara ale ala yi ta be sur kula bosa o to yiwa o bo e suratu nisa ila bina au contraire foi o suratu nisa ko nana o aya kemen bi woron kontana abo to ko kafiru ila tariqa jahannama khalidina fiha abadan wa kana zalika ala allah yasiran o kwale ala bina kafiru jengen katanu ye jahannama tasraka o bina tato jahannama in kono bada o tibo fie ko kan ala bolo ni fembe yayi o sanfɛ ale ala bina ubla jahannama kono bina dume no en tant que sangolo duguma kono tamin ke o umuno nyona ke o foni do mi jara ala isa bisoro kula bo yano ko kumna ta dume yere de kuto bo ubeto yede bada o yoro la fona fonere sa wosara munu la bo o yan ubina dume yede utuna bo yede pe abe borale ala kelene da wa beni fo yoro chamana utuna bo bada o sansa dungo ko ubina toy ko sangolo duguma ko en tant que au lieu tuma min ke ko tuma nyona ko fo ta fona jara ala re domina abe kuma ka reso ko ju ako suratul anbiya ko no jogodi ko wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin o ko ammi ci foy kama fona kera hine o jebe la jere ko re munde ko ay mamadou ci ka ta hine de jebe ko ay mamadou ci jebe de ma jebe ho ay mamadou ci ga hine jebe la jere ma oh ay ko ma jo abino contraire fo ay wéré la o kali mamadou ci jebe ma yoron yoyde bashte wala ayambo o appuyé toujours o kali mamadou ci wama arsalnaka illa kafatan linasi bashiran wa naziran walakin aksara nas la ya'lamun o kay mamadou ci jebe la jelenema mo be la jelenema o ka ke dala fulay ani ba wal kelan o ko ngako mo chombe kulu to do kore mun ale mamadou ci jebe la jelenema sans faire ofo kadla ko kay mamadou ci mo be la jelenema dala fulan ani ba wal kelan jebe ko ngako mo chombe kulu to do bashte abino waya flying contraire fo suratu ashura aya wulubna ko tori ko wakazalika awhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir o kale mamadou ci itlo bala ko anyi ci mamadou anye abu tuwala ko anye o anye wayu jigi kan be fo ko defo o kabo tuwala anye wayu jigi e kan arabu kana wala sa ika duguba iko baba no makai ka maka de baga ani maka lamini o ika alkama jodum fo uye sika foyti domina o jamakul do be arjine kono jamakul do be janama kono o kore mu de sa kwale kore ale kore wayu jigi mamaru kan arabu kana o yoro jmeni maka ani maka lamini mamaru ko de baga ni kore ni maka ani maka lamini ko kore mu de sa ale kore jigi mamaru de ka mamaru kan ni aga magagaw ani magalamini mo o agolle bagani ay maga ani magalamini o ngamuna sanfe ako kale mamadou ci jebela jele kama mumuna ya fana o suratu ashura kono o kale mamadou ci maga ay qur'ani wayu ji mamadou ka arabu kana yi aga maga ani magalamini mo de baba o kuma bo yon so o ko kuma do appuyer toujours suratu radu kono tonnerre fora وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق أو ياي كابو توادلا أو كو أني جيليكي كورانيلا كيريلا عربو كانا أو كو ممرو كانا تو نيدو ngono fede
cɛ nalen kɔfɛ u ma doni nalen kɔfɛ a ma o ko o kɔfɛ ala kɔfɛ ko jigi foyi tɛ Mamadu la dɛmɛbaga foyi tɛ ala y'a ye a ye kuranɛ lajigi arabukan kiri la y'a ye arabu ka kiri la a ye kuranɛ jigin ni o de ye mɔgɔ jumɛn de bɛ tila ka nin ye ka tila k'a fɔ ke farafinde jumɛn de bɛ tila ka nin aya ɲini ka tila k'a fɔ ko e bɛ tila k'i yɛrɛ ye silamɛya kɔnɔ ka fɔ silamɛya ye ka diinɛ de ye ala yɛrɛ tila k'a fɔ k'ale Mamadu ale ye kuranɛ jigin Mamadu ka arabukan na a ka Maka ani Maka lamini mɔgɔw de bagabaga ni a ye ka tila ka fɔ a ɲɛna tuguni k'a ye jigili kɛ Mamadu kan arabu kiri la kuranɛ in na arabu ka kiri la hukumat arabiyen arabu ka kiri la mandekaw kamakaw wangara mosɔnw an bɛ bi ta bila yan aw yɛrɛ ye kuranɛ ye kuranɛ falen don fɔnkɔɲɔgɔnya de la a falen don fɔnkɔɲɔgɔnya de la a bɛɛ tɛ se ka lajigin don kelen an bɛ dɔ fɔ bi don nataw la an bɛna walanda ninnu ma tugun an ye dɔɔnin kɛ an bɛ bi ta bila yan k'a fɔ ko ni filimu yera kuma la ko denmisɛnniya filiw kalandenya ani kodɔnbaliya filiw de ko an mako to an bɛ hakɛto belebeleba ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya ka foli belebele di kamitu ma k'an ka wama o fɛn bɛɛ fɔ farifaga fɛn bɛɛ fɔ janfa fɛn bɛɛ fɔ siga foyi t'a ma ko yɛrɛmajuguya kɔni an kana k'an yɛrɛmajugu ye an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɔ kuma kɔnɔ yan kumaw cayara kosɛbɛ kosɛbɛ nka ko ni ɲɛmafɔ ɲɛ tɛ dɔn k'an kana farifaga fiyewu kɛmɛtu an ka jilaja sira ka jan ko ŋuni donna da min fɛ a bɛ bɔ da de fɛ kuma in de y'a minɛ an b'an ka farifaga kuma la an fari b'an ka faga laseli la an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ karamɔgɔw an kalandenɲɔgɔnw k'aw bɛɛ fɔ aw denkɛ aw dɔgɔkɛ an'aw ka kalanden kɛ Modibo Ayidara ka bɔ kuma kɔnɔ yan ka bɔ bɛɛ lajɛlen ma ko fɔtɛr